Bamakɔ ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajabate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u walimadɔn hali ni dugu jɛra kaban i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ girin i ka ŋunafan na o don wajabate i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔw olu bɛ dɔgɔtɔrɔso magɛn hali banabaatɔ mago b'u la pikiri ani lajɛli wajabate i k'a dɔn karamɔgɔw olu bɛ kilasi kɔnɔna sɛgɛrɛ hali min ye lakɛrɛ ye u mago b'u la lɔkɔlidenw mago b'u la wajabate i k'a dɔn dugu majɛ min ye biro kɔnɔnaw ye baarakɛla foroba baarakɛla bɛɛ lajɛlen b'i ka cakɛda sɛgɛrɛ hali feereli kɛlaw bɛɛ lajɛlen n'i ka bitigi sɛgɛrɛ o don jardin bɛ n bolo wajabate i k'a dɔn i ka fɔlɔni ni dabani i mago bɛ so ma sabula foro mago b'i la dugu maa jɛ wajabate n bɛ nin baara fɔn fɔ la i k'a dɔn ayiwa n kana degun n kana tɔɔrɔ sɔrɔ jamana fɔn fɔ kɛra kɔnɔ suko ni dugusɛjɛ cɛ n'o ye kunnafoni n ka se k'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ maa min fana bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen kɛ o ye arajo Jekafo wajabate i k'a dɔn jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen ɲɛnajɛ hali ka kunnafoni ta k'a jɛnsɛn o ye arajo Jekafo ye o don dɛ wajabate k'a dɔn kɛn yɛrɛ ye arajoso minnu n'u balannen bɛ ɲɔgɔn na ka se ka kunnafoni jɛnsɛn Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na an ka foli b'u ye hali wajabate nin baara in di k'a bada fo an maa saba ka jɛ o don nɛgɛw kɛrɛfɛ sɔgɔmada in na a bɛ cɛnin ɲɛdandini in bolo Mamutu Surunin kamaralaka don cɛnizurunin nka suya kɔlɛ n'a y'i sigi o kunna kama maa fana t'o fɔ a ye o ye tiɲɛ e ni ne fila tɛŋunen bɛ ɲɔgɔn hali a ka wuli ka jɔ kɛ kunnafoni an b'a da kolo wala sisan karamɔgɔ dɔ bɛ tun la maninfin sogo tɛ dun ayi nka i kɛwale bɛ dun a ye siga t'o la cogo bɛ di wajabate adamaden sogo tɛ dun fiyewu n'i y'i nɛ da farikolo la dɔwɛrɛ t'a la kɔ a kɔ o don a sogo tɛ kɛ naji ye ayi wajabate k'a dɔn ni naji ko don sɛ ka fisa ye hali wajabate ne bɛ n pan ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura o don sɛbɛnni kɛbaa to a de ko Toguna A Tarawele Toguna A Tarawele ko sigikun kelen bɛ ka fɛn min kɔnɔ o ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye i k'a dɔn katimu min bolo dalen don a ye a k'o ɲɛfɔ jamana denw ye wajabate k'a dɔn ayiwa min ye kɔrɔfɔ a y'a bɔ k'a bin duwaku in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko u k'o d'e ma ko PAG o don PAG wajabate i k'a dɔn Choguel Mayiga a y'i dafa kumaba la a mago bɛ wari min na ka se ka cɛmancɛ fanga tɛngu miliyari 2,000 ani miliyɔn 50 a n'a kunkanfɛ wajabate k'a dɔn nin nafolo kasabi miliyari 2,000 sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a bɔ gouvernement mago de b'o la nin kuma in kɔni i k'a dɔn a bɔra ka bi CNT mɔɔw ɲɛna juma tɛmɛnen wajabate centre international de conférence de Bamako o don bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɔra nka n'i ye kɔta k'a lajɛ n'i ma ɲɛ koba kɛli kɔ i k'a dɔn kumabaw ani koba kɛli de fana bɛ se k'o baara ɲɛ min ye gouvernement ye i k'a dɔn o ko min ma plan d'action du gouvernement o don wajabate gouvernement kan ka fɛn fɔ labɛn yanni vote don cɛ wajabate k'a dɔn jamana bolofara bɛɛ lajɛlen la ayiwa Choguel Kokala Mayiga a y'a ta k'a da dankun 4 na a da donna kuma ninnu na ni k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ wajabate k'a dɔn a ko fɔlɔ o de ye jamana yɛrɛ sinsinni ye n'o ye lakana ye jamana i k'a dɔn a womisɛnnin bɛɛ lajɛlen bamanji ka dasi k'u bɔ jamana kɔnɔ n'o bɔra ye jamana i k'a dɔn politiki kuma minnu bɛ olu sinsinni politiki baara sinsinni jamana yɛrɛ ka se ka jɔ kalo la wajabate ani votew labɛnni président sigi ka taa se député sigili ma Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen la ayiwa basigi ani lafiya kɔnɔ wajabate k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye u ko min ma chronogramme ni bɛnkɛlen don o kan n'o ye ko kan ka taa yɔrɔ min na a mago bɛ se wari min ma i k'a dɔn nin waati kɔnɔ ka nin bɛɛ dafa miliyari 2,000 a n'a kunkanfɛ wajabate i k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye cɛmancɛ fanga yɛrɛ a ka jɔ kolo la hami min bɛ jamanadenw na i k'a dɔn min ye lakana ye politiki baara ka taa se jamana yɛrɛ ayiwa cɛmancɛ fanga yɛrɛ fɛn fɔ kan ka dili don ni k'o jija wajabate a bɛɛ bɛ nin wari in kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajabate k'a dɔn jamana a ɲɛnina a sɛgɛnna malidenw sigilen bɛ ka fɛn caman kɔnɔ wa bɛɛ lajɛlen de kan ka koro ka bɛn waati dɔ ma waati min fɔlen don wajabate jamana den bɛɛ lajɛlen ka bɛn kelen kan o ti ɲɛ abada f'u ka danaya fɛn sɔrɔ danaya fɛn ye min ye wa bɛɛ lajɛlen ka da la k'a fɔ jɔnwa la jamana b'i bolo min ka bi a taacogo ka ɲi hali n'o kɛra i k'a dɔn kɔfɛma ni ɲɛfɛma bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan a ko Mali bɛ kɛnɛ min kan damajira kɛnɛ don tiɲɛ don sɔrɔdasiw bɛ wuli ka jɔ la u bara k'u se kɛ hali n'o y'a sɔrɔ tile 2 in na u ye se belebeleba de sɔrɔ banbanjuw kan wajabate o fana man bali i k'a dɔn ayiwa min ye jalaki ani keleku ye o k'an sɔrɔ yɔrɔ caman na dɔ kan ka fara sɔrɔdasiw ka wuli ka jɔ kan o tɛ taa musaka kɔ o tɛ taa dɛmɛ kɔ o tɛ taa hakili jagabɔ kɔ jamana den bɛɛ lajɛlen kan ka cɛsiri boloda o fana tɛ taa f'u ka tiɲɛ de natɔ ye k'a dɔn k'a fɔ nin kuma in fɔra a fana kɛra o kɛcogo la
Wajabate nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ko in kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajabate mɔgɔw k'i bonya ka siri ɲɛ fo k'a sɔrɔ k'a dɔn i jɔyɔrɔ ka ɲi marifa ko b'o la cɛ ko b'o la wajabate k'a dɔn jateminɛ ale lakana ko b'o la o fana ma bɔ yen min ye dabali minnu tigɛlen bɛɛ n'u k'a ma ko désarmement démobilisation wajabate i k'a dɔn ani réinsertion o ti dɔwɛrɛ kofɔ wajabate i k'a dɔn cɛ gɛlɛn minnu bɛ yen n'olu tun ye marifa ta ka ɲɛsin jamana ma wajabate i k'a dɔn olu weleli ka sigi kɛnɛ kelen ka awa marifa ka minɛnw na k'u don forobacɛw la wajabate an'u k'u kɛ sɔrɔsukulu ye a k'o fana ye baara min n'o daminɛna u kan ka yiriwa ka dɔ fara u kan wajabate o fana tɛ taa jateminɛ kɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ lakana de kofɔ Choguel Kokala Mayiga a ko yɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ n'o ye Moti mara ye Segu mara ani Kɔrɔnfɛla wajabate digi kɛra o yɔrɔ ninnu na lakana bunaku ka kosɛbɛ ni awa o ko ninnu ɲɛnabɔra fɔ ɲɔgɔnkɔ bi jamana den minnu ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ caman na wajabate gɛrɛ kan ka k'olu la ka kuma min bɛ se k'a to fɔ ɲɔgɔnkɔ in o fana bɛ duga a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajabate i k'a dɔn awa bɛnkan minnu bɛ yen n'o ye bɛnkan volo ɲɛ ka kɔrɔ wajabate i k'a dɔn jamana yɛrɛ kɔnɔ ani maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ wajabate olu tɛnkuni a n'o tiimɛni o fana kɛli ye wajibi ye nin bɛɛ lajɛlen de bɛ gouvernement ka kutumu ani labɛn min bi senna nin bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ɲinama kɛ wajabate k'a dɔn gɛlɛya dama min ni o ye jamana sɔrɔ camancɛ fanga in kɔnɔ olu ɲɛfɔli i n'a fɔ maa minnu ye ɲangata sɔrɔ M5RP u ye bɔli min kɛ wajabate o jatew bɔli a n'o ɲɛdɔnni sarakisɛ taama ko ɲuman wajabate nafolodunanw kɛlɛli wajabate jamana janfaw olu kɛlɛli a ko nin bɛɛ lajɛlen kɛwale ye min tɛ ka taa nafolo kɔ o tuma mago bɛ se min ma miliyari 2,000 miliyari 2,000 ani miliyɔn 50 n'a kunkan fɛ o de bɛ kɛ sababu ye nin bɛɛ lajɛlen ka dafa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura l'indépendant karamɔgɔ daba tun bɔra hali bi to sira tɔ an ka guwa ayiwa jamana premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga a ye kumaba min ta ni ka jamanadenw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnna juma tɛmɛnen karamɔgɔ daba tun bɔra min ye fasiriba ye n'o ye Mamadou Fofana ale fana kɛmɛ ka kuma o kan a ko maa k'i dafa mugujalan na a ka gɛlɛn n'a ɲiginji t'i da kɔnɔ a ko kuma minnu bɔra premier ministre da kɔnɔ Choguel Kokala Mayiga kuma belebelebaw don a ko malidenw sigilen bɛ ka nin kuma ninnu makɔnɔ karamɔgɔ daba tun bɔra fɛn fɛn bɔra da kɔnɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bil haki ye malidenw mago bɛ nin bɛɛ la ayiwa a ko min ye programme d'action gouvernementale karamɔgɔ daba tun bɔra n'i y'a lajɛ nafolo min kan ka don a la fasiriba n'o ye Mamadou Fofana a ko ale de bɛ ɲininkali kɛ nafolo in k'a bɛ bɔ min a ko a tamana gannen don a ma fɛn kɔni don a ko n'i ye Mali yɛrɛ ka 2021 budget lajɛ karamɔgɔ daba tun bɔra o ye miliyari 2,808 ye a ko o la Mali kan ka min sɔrɔ o ye miliyari 2,100 ani ɲari a ko n'i y'a lajɛ o tɔ kan ka dafa ni nafolo minnu ye karamɔgɔ daba tun bɔra ko majɛ bɛ yen a ko Mali b'o sigi kɔnɔ karamɔgɔ daba tun bɔra n'i y'a lajɛ hali bi premier ministre kura ale y'i dafa wari wɛrɛ la n'o ye miliyari 2,050 ye a ko bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na ɲama dɛ o bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na n'i fiɲɛ taabolo lajɛ karamɔgɔ daba tugura maa minnu kan k'an dɛmɛ n'o ye partenaires financiers ye olu diminen bɛ Mali kɔrɔ sabu coup d'état 2 min tugura ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ tigɛlen bɛ Mali la wari bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn ka na don jamana kɔnɔ Choguel Kokala Mayiga jigi bɛ mun ni mun kan Mali a bɛ dɛsɛ mun na a bɛna se k'o baaraw boloda wa a ko o ɲininkali o tomin bɛ fasiriba ko a ko ale bɛ ɲininkali dɔ kɛ malidenw kun sigilen bɛ ka kuma don ma kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura k'olu ma ye Choguel Kokala Mayiga a ka dantigɛli la i n'a fɔ karamɔgɔ daba tugura min ye jamana masakɛ kɔrɔ ale ka pankuru sanni ko ye maa minnu y'o nafolo yurugu k'olu ka dossier kɔni o kuma ma fɔ fasiriba ko Mamadou Fofana o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen surfacturation minɛn minnu sanna sɔrɔsiw ka minɛn susasi 1 400 600 karamɔgɔ daba tun bɔra o dossier bɛ yɔrɔ jumɛn na maa minnu ye o tiɲɛni baaraw boloda k'olu nɔ minɛ k'olu kiri o kuma jamana kiritigɛlaw fɛ o kuma ko dama mɔgɔ fana na ayiwa fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min ye bâtiment public ye min kɔni olu feereli ko ye ko da magaraw la a ko dossier mun bɛ ɲɔgɔn kan n'a kan ka di kiritigɛlaw ma o de dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ a ko dama maga nin si la a ko siga kɔni tɛ min na karamɔgɔ daba tun bɔra min kɔni nafolo minnu suyana waati tɛmɛnɛw la Mali mago b'a la sabu nafolotanya bɛ Mali foroba wagade kɔnɔ nafolo dunbaw kan ka ɲini n'u ɲinina karamɔgɔ daba tun bɔra o kan ka nafolo wɔgɔbɛ ni k'a bila an ka foroba wagade kɔnɔ a ko min ye Choguel Kokala Mayiga a kan k'a ɲɛsin o de ma kosɛbɛ n'o tɛ a ye baara ŋaniya minnu fɔ jamanadenw ye karamɔgɔ daba tun bɔra ko nafolotanya bɛ sɔn ka bala dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ
l'indépendant kono Mamadou Fofana ale ka sɛbɛnni don wajibi tɛ ne bɛ n keleku mi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lumière yele wajibi tɛ k'a dɔn maa bile tɛ suba ye nka yele bi bɔ a dayɔrɔ la sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Amadou Sala Touré Amadou a ko an bɛ nin bɛɛ lajɛlen la jamana i k'a dɔn a bi degun kɔnɔ jamana bi gɛlɛya kɔnɔ i k'a dɔn jamana taa fan kelen ni nafa kan dɛ wajibi tɛ k'a dɔn maa minnu bolo bi fanga na kabini a bɔ démocratie wajibi tɛ o ye politikimaaw ye olu yɛrɛ de ye jamana burujafu ni ka jamana jasi ni ka jamana bila kɔfɛ wajibi tɛ hali bi n'a ka bi maa minnu kan ka sabali sa k'u da de ka filɛli kɛ wajibi tɛ n'a fɔra hali bi n'a ka bi olu de bɛ wuli ka jɔ la k'u na mankan wuli jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko wajibi tɛ k'a dɔn ayiwa o ye gɛlɛya ye gɛlɛya min ni bɛɛ lajɛlen kan k'i sigi k'a kɔnɔ wajibi tɛ k'a dɔn ayiwa politikimaa dɔw bɛɛ kabini k'i ɲininka wajibi tɛ k'a dɔn ayiwa démocratie nana u bi wuli ka jɔ la fanga mana u ma ye fanga min na wajibi tɛ wari ma du jamana in kɔnɔ u nin tɛ min na fɛn ma tiɲɛ jamana in kɔnɔ u nin tɛ min na min ye foroba fanga o foroba fanga n'o sigira wajibi tɛ ɲɔrɔ bɛ d'u ma olu de bɛ wuli ka jɔ la wajibi tɛ k'a dɔn se t'u ye bilen dabali t'u ye u kɔrɔ la wajibi tɛ k'a dɔn u tɛ fɛn wɛrɛ dɔn bilen wajibi tɛ i k'a dɔn min jɔn n'u fɛ n'u m'u da don u kasa min ka b'u ye u na f'u ye politikimaa dɔw farala ɲɔgɔn kan wajibi tɛ i k'a dɔn hôtel l'amitié la u ka babali kuma wajibi tɛ jamanaden b'u tɛmɛtɔ lajɛ sa ka yɛlɛ sabula u tɛ ka foyi degelen ka bilen jamana kɔnɔ malo da ye nin ye makari ko da ye nin ye wajibi tɛ mun b'u kɔnɔ y'a cogo dɔn i m'a ye cɛmancɛ fanga u b'a fɛ ka dɔ fara a kundala kan hali cɛmancɛ fanga banna bi n'a fɔra ko vote ka kɛ sini a dɔw tɛ ka hali maire ye o ye tiɲɛ 1% e tɛ hali maire sɔrɔ bilen hali maire ka maire ɲini i ka sigida mɔgɔ tɛ vote ye jango i ka kɛ président ye jango i ka kɛ député wajibi tɛ nin damanda de t'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kolokala kuma ani babali kuma wajibi tɛ k'a dɔn an bɛ welewele da kɛ jamanadenw na a ye jateminɛ kɛ min ko ni docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye wajibi tɛ o ta in bɛɛ lajɛlen b'u ni Sogɛli Kokala Mayiga de cɛ sabula o kɔni kɛlen premier ministre ye o kɔni ma tɔ t'u la kelen filanan u ma wele fɛn ma d'u ma wajibi tɛ ni dɔɔnin kɔni ma d'olu ma olu b'u bala yɔrɔ min wajibi tɛ ni mankan in tɛ dabila politikimaa minnu don wajibi tɛ k'u dɔnnen don wajibi tɛ hakaja u taara fara ɲɔgɔn kan ka déclaration kɛ déclaration ye ŋaniya jira ye wajibi tɛ k'a dɔn olu bɛ diɲɛ maa wele baa ɲumankɛw Mali dɛmɛbaw u bɛ jamanadenw ladɔnniya bɛnkan minnu bɛ yen ani hakilina minnu fɔra wajibi tɛ u ka bato cɛmancɛ fanga olu sɔminen don k'a fɔ transition u b'a fɛ ka dɔ fara a kan wuli ka jɔ ni hakilina minnu donnen bɛ u b'a fɛ ka baara ni baara min kɛ ka waati fɔlen a tɛ se ka koro ka bɛn u ma o tuma min b'u kɔnɔ olu b'o dɔn f'u k'u hakili to bɛnkan min bɛ yen n'o ye charte ayiwa parti politiques bɛ nin bɛ min kan wajibi tɛ k'a don jamana yɛrɛ a yiriwali ni ɲɛta bɛɛ lajɛlen da ka don kuma na n ye min f'i ye n da ye bɛɛ lajɛlen da ka don kuma na kuma tɛ dɛ kuma b'e bolo i bɛ kuma min ka di ye i donnen tɛ wari dunyɔrɔ de la wajibi tɛ Amadou Sala Touré ko nin politikimaaw wajibi tɛ k'a dɔn kɔrɔ yɛrɛ b'u lasa wajibi tɛ hakilina banna i k'a dɔn donko banna wajibi tɛ k'a dɔn ayiwa démocratie nafura dama ka n'a bila bi la foyi ma kɛ jamana in kɔnɔ o ma kɛ min na faamaya tɛ u ma min kɛ n'a fɔra hali bi olu de bɛ wuli ka jɔ la ko ni ayiwa cɛmancɛ fanga n'a ma bɔ a bɔcogo ma wajibi tɛ nin na kɛ wajibi tɛ k'i k'a dɔn hakaja maanifin i k'i miiri maa t'i tile kɛ ka maa wɛrɛ tile kɛ fiyewu dɔ kɛra dɛ san 7 wajibi tɛ nin kelen o kelen ni Ibrahim Boubacar Keita jɛra wa cɛmancɛ fanga ma don ka démocratie ma kɛ abada k'u ma place ko foyi u ma duni k'a si la o ma kɛ yan a kɛra n bɛɛ ɲɛna yan Alpha Clé u y'a dun ATT Clé u y'a dun IBK Clé u y'a dun o san 7 a yɛrɛ jugara n'a tɔ bɛɛ ninnu bɛ se ka mun de jira maa na bilen k'a fɔ ko nin bɛɛ kɛ tulu ye ye de hali bi ne ko caman a ka bato a fɔra kalo 8 o kana tɛmɛ dɛ ɲa ni kalo 8 tɛmɛna an bɛ nin kɛ tan an bɛ nin bɔ tan n'a fɔra ko vote ka kɛ sini i tɛ kɛ hali maire ye foyi 0,5% ayi o ye présidentigi ye o ko maire ya n'a fɔra k'u ka taa maa tɛ vote ye u ka sigida yɛrɛ kɔnɔ kɔni ne tiɲɛ dɛ allo nin kun ye sɛbɛn ye an sɛgɛnna sa
an ye min salo ka bɔ lumière kɔnɔ yele karamɔgɔ daba tun ne bɛ tigɛ don azala express parce que ba n'o ye Jadata Maïga karamɔgɔ daba tun a ko jamana premier ministre kɔrɔ dɔ n'o ye Mohamed Agamani karamɔgɔ daba tun ale kuma bɛɛ a kuma bɛ mun kan Dr Shogel Kokala Maïga juma tɛmɛnen a kun bɛ CICB la CNT ma olu ɲɛkɔrɔ a y'i da don a ka PAG mun na karamɔgɔ daba tun min ye Mohamed Agamani a ko ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a ko n'i y'a lajɛ Shogel Kokala Maïga a ye kuma minnu fɔ karamɔgɔ daba tun o kuma k'a tɛna se ka kɛ ka bɛn ni waati kofɔlen parce que b'a ko a ko siga kɔni tɛ min na Shogel Kokala Maïga a ye kuma barikama caman fɔ a ye kuma minnu fɔ jamanajɔ kumaw don karamɔgɔ daba tun malidenw mago bɛ kuma minnu na malidenw sigilen bɛ u kɔnɔ gannen don karamɔgɔ daba tun fɛn minnu bɛ se ka jamanadenw lafiya min ye Mohamed Agamani a y'o de yira ko Shogel Kokala Maïga a y'i da magaw la Mohamed Agamani yɛrɛ karamɔgɔ daba tun premier ministre kɔrɔ don nka an bɛ don min na ko bi a bɛ jarajakulu dɔ ɲɛmaya la n'o ye coalition citoyenne de la société civile pour la paix, l'unité et la réconciliation nationale au Mali o ɲɛmaba don karamɔgɔ daba tun min kɔni bolo ni ɲɔgɔn ma o ka sinsin malidenw ka bɛnkan kelen ma Mali a ka diya min ye Mohamed Agamani a bɛ wuli ka jɔ k'o la su fara tile kan parce que b'a ko a ko min ye Shogel Kokala Maïga a y'a ka kumakanw bɛɛ lajɛlen mɛn Mohamed Agamani ale de ka kumakan nin ye dɛ a y'a bɛɛ lajɛlen lamɛn kelen kelen a ko kuma minnu don karamɔgɔ daba tun n'i y'a lajɛ min kɔni ye waati kunkurunin min bɛ nin bɛɛ tɛna se ka bɛn n'o ye a ko waati kunkurun min bɛ kalo 8 o kuma n'i ye Shogel ka kumaw la janko miliyari 2,250 ye a ko wari bɛ bɔ min a ko n'i ye programme yɛrɛ fana lajɛ karamɔgɔ daba tun politique mɔgɔw bɛnna fɛn dɔ kan n'i y'a lajɛ jamana yɛrɛ ka basigi min b'a to jamana sariya sunbaw ka yɛlɛma a ko n'i y'a lajɛ o fana tɛna se ka kɛ ka bɛn ni waati kofɔlen ye a ko nin baara kelen o kelen a bɛ kalo caman de kofɔ parce que b'a ko kalo 8 o kuma abada min kɔni malidenw k'u sigi fɛn dɔ kan o kuma ni yɛlɛma ka ka don a la karamɔgɔ daba tun o kuma k'o ka ɲɛfɔ malidenw ye min ye Mohamed Agamani a y'i da maga na musée national kɔnɔna la lajɛ dɔ senfɛ parce que b'a ko a ko siga kɔni tɛ min na Mali layidu ta CEDEAO ɲɛmaw ye min ye an ka kalafili masakɛ kalafili ye o ka kɛ ka bɛn ni février kalo 2021 min ye février kalo 2022 karamɔgɔ daba tun n'i ye fiɲɛ ta fɛnw lajɛ a ko k'an kana bɔgɔ siɲɛ ka min ka a bɛ gɛlɛya o manga parce que b'a ko a ko min kɔni malidenw ye an tɔɔrɔ la an sɛgɛnna min kɔni Mali sariya sun ye ni yɛlɛma bi don la karamɔgɔ daba tun i b'a ye k'a fɔ kabini dugu ma malidenw bɛ dala sumusumu k'a lajɛ k'ale kɔni bɛ min fɔ n'o ye ale ka laɲini ye o kuma k'a ka base 3 kan o 3 la karamɔgɔ daba tun ni ka référendum boloda Mali sariya sun yɛlɛmali malidenw ka hakilina ye mun ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen karamɔgɔ daba tun min kɔni ye malidenw bɛ se ka jamana sariya ka bato cogo min na min ye bonne gouvernance ye karamɔgɔ daba tun kalafili ɲuman k'o labɛn wa kalafili min don masakɛ kalafili a ko min ye député kalafili ni ka tila ka taa bila régionalu la ale ni maire kalafili o kuma min kɔni Mohamed Agamani ye a ko waati koron kama ko k'o bila kɔfɛ jamana masakɛ kura ɲɛ a ko wari tɛ bolo la waati bɛrɛ tɛ yen a ko ni ko i bɛ nin bɛɛ bɔgɔ ka don ɲɔgɔn na karamɔgɔ daba tun k'a tila se ka bɛn o kuma transition kan ka wasa don baara minnu na u k'ulu ta ka bɔ nin tɔw cɛ la ni k'o bila kɔfɛ maaw ɲɛ a ko n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la karamɔgɔ daba tun mankan tɛna kɛ ko n'o tɛ min kɔni kalafili kɛcogo juguya ye ko fana bɛ se ka na ni gɛlɛya wɛrɛ Mali kɔnɔ Ala m'an kisi la guerre civile la i da mago la dɛ o tɛ ɲuman ye jamana kɔnɔ a ko min kɛra IBK la malidenw ma ɲinɛ o kɔ karamɔgɔ daba tun ni kalafili kura ma labɛn ka ɲɛ basigi kɔnɔ o kuma malidenw bɛna mun de ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ tuguni Ala de b'o dɔn ko maa si t'o dɔn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Azala Express kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajibate naamu ngana ma mandi fo ko bilen do fiyew Wajibate n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Alhaji Shahana Takiw ko a k'i k'a dɔn an baarakɛɲɔgɔn Burama Ture ka fali Wajibate k'a dɔn a kungo barika bonya don o don kɔsɛn in na wele bilala ŋanaba dɔ ma min ye Général Musa Jawara Jamagile Wajibate i k'a dɔn Musa Jawara a welele a wa kiiritigɛlaw fɛ ni ka taa ɲininka i k'a dɔn sabula a fɔra ko Musa Jawara minɛna i k'a dɔn a bɔnɛna ni na sécurité d'état o jabala la e de dun kun y'o ɲɛmaaba ye doni ani bɔli fɛn o fɛn n'a bi kɛ ye o man ka kɛ abada e ɲinama o kuma
anaka ibi do kalama hali sɛbɛnnikɛla ko nin ye denkura ye ngɔyɔ la Bɔjɔbate k'a dɔn Burama Ture an baarakɛɲɔgɔn a fara waati min ani bi a bɛ san damadɔ bɔ Bɔjɔbate k'a dɔn kabini ko in kɛra don min minnu bara k'a ko sɔgɔbɛ minnu bara ka ɲininkali kɛ minnu bara k'a ɲɛɲini Bɔjɔbate kabini a don fɔlɔ fo ka n'a bila bi la Musa Jawara to a kuma fɔ a la maa ma deli k'a fɔ ko Musa Jawara bi ko kalama walima a ye fɛn kɛ nka kɔsa in na nin kuma kura in dun y'a jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali to bɛ bɛn nka n'i ye ko ta k'u lajɛ i k'a dɔn korokaraw de bɛ ɲɔgɔn gɛrɛ dɔn Musa Jawara weleli kɔni min ye kalo tile 29 ye i k'a dɔn abani ka taa ɲininka jugew ka ɲɛmaaba n'o ye juge d'instruction ye tribunal la première instance awa commune 4 na Bɔjɔbate ko in bɛ yen o Sidi Mayiga kɔni i y'a dɔn ale ye kiiritigɛla min ja ka gɛlɛ o ye gɛlɛya da ye Bɔjɔbate awa wele da kɔni kɛra Musa ma Musa yɛrɛ m'a don gɛlɛya ko an nana sɛbɛnnikɛla ko a nani ɲininkali kɛra ɲininkali min kɛra k'a fɔ Musa Jawara Damangile e de kun ye sécurité d'état a ɲɛmaaba ye yalima i k'a dɔn se bɛ maa wɛrɛ ye ka maa don so in kɔnɔ ka taa kojugu ko la walima k'o bɔ n'a ni na ka sɔrɔ e ma bɔ a kalama Musa Jawara ko o dama tɛ koyi ale b'a fɔ a bɛ segin k'a fɔ Burama Ture ka faali walima a ka minɛni ale bɛ segin a kan k'a fɔ k'a jɛya ale m'a fɔ a ma kɛ dɛ nka sécurité d'état k'a fɔ k'a minɛna ka taa ye walima ko kɛra la ye a ko a b'o fɔ k'o sɛbɛn kɔrɔ jɛya wa a bɛ dalu jɔnjɔn di sécurité d'état donda a bɔda yɔrɔ tɛ yen caméra tɛ yɔrɔ min o tuma caméraw ye enregistrement minnu kɛ a bɛ san 40 bɔ a tɛ tunu u ka taa lajɛ k'a fɔ Burama Jawara kɔni Burama Ture k'a fɔ a minɛna ka don sécurité d'état la Musa Jawara kɔni a y'o kuma sɛbɛkɔrɔ sɛbɛn di ale kɔni m'a fɔ a ma minɛ dɛ a m'a fɔ a ma fa walima ko ma k'a la nka sécurité d'état a ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn awa min kɔni Musa Jawara ye jalatigiba do sabula général do o tɛmɛnen kɔfɛ a ye jɔyɔrɔ caman kɛ jamana kɔnɔ nin ko in kɔni a bɛ balancement na cogo min n y'a f'i ye cogo min awa maa kalannenw de bɛ ɲɔgɔn dafa dɔn sɛbɛnnikɛla ko kiiritigɛla kuntigi min bɛ yen n'o ye juge d'instruction Sidi Mayiga o kɔni ko a ka mara sabula jɔyɔrɔ min b'a la ani kundama min b'a la ani bonyaba min b'a kan Bɔjɔbate i k'a dɔn kaso datuguli a n'o man kan nka min ye sɛgɛsɛgɛli kɔni ye a bɛ to kiiritigɛlaw ka bolo kan fo ka taa fɔ u ye ɲɛ sɔrɔ Bɔjɔbate i k'a dɔn n'o kɛra kuma min ni min nin bi fɔ ani min nin bi kɛ o bɛ sɔrɔ ka dɔn o tuma u y'a bila gendarmew ka bolo kan Bɔjɔbate Musa Jawara Damangile a kɔni bɛ yen sɛbɛnnikɛla min ye Sahana Takiyu ye a ko in kɔni a barika bonyana kosɛbɛ kiiritigɛlaw kɔni jɔnwala kɔsɔ in na u kɔni b'a fɛ ka bɔ foroko kɔnɔ sa min ye jamana yɛrɛ fɛn o fɛn n'o ye gɛlɛya ye k'a bɛɛ lajɛlen de ɲɛɲini a ɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sariyatigiw bɛ fɛn dɔ fɔ Musa Jawara kɔni mana kɛ maa jalakilen ye Bɔjɔbate a k'a dɔn a kelen tɛna kɛ ani maa minnu y'a kɛ olu ye jɔnni olu dun ma fɔ Bɔjɔbate o ye kelen ye Sahana Takiyu ka miiri a n'a ka sɛbɛnni a n'a ka kalimu kɔnɔ a ko maa min tɔgɔ fɔra kabini ko in tɛmɛna ka n'a bila bi la Bɔjɔbate munna o tɛ wele ka t'o ɲininka n'o ye colonel Dia ye munna o ma wele munna o ma ɲininka sabula minnu bɛ ko in galama kabini n'a daminɛ fo bi Bɔjɔbate don o don u bɛ nin jɛ in tɔgɔ fɔ colonel Dia ye Musa Jawara tɔgɔ ma deli ka fɔ a la tile kelen Bɔjɔbate kabini n'a daminɛ fo bi munna Musa Jawara tɔgɔ nana fɔ bi sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali to bɛ bɛn nka a mana tigɛ da o da da la Bɔjɔbate i k'a dɔn awa n'a mana ja musokɔrɔbaw la min nɛ ka timi Bɔjɔbate o bi dɔn a ko an bɛ don na ko bi u ko min ma tubabukan na i k'a dɔn awa min kɔni ye awa mandat de dépôt ye Bɔjɔbate i k'a dɔn kɔrɔ tɛ k'a fɔ i minɛna i bɛ kaso la mandat de dépôt kɔni ye an ka sariyatigiw ɲininka mandat de dépôt kɔni ye an hakili b'i la taa yɔrɔ t'i la na yɔrɔ t'i la fɔlɔ fo an ka tila an ka baara la mandat d'arrêt u n'o fana tɛ kelen ye e ye nin faamu wa kosɛbɛ mandat de dépôt ani mandat d'arrêt kelen tɛ nin ye tiɲɛ sariyatigiw an na tila k'u wele n'a sɔrɔla maître Konare maître Konare i k'a dɔn a ka ɲaama k'an sira jira an na mandat dépôt ani mandat d'arrêt i k'a dɔn ayiwa ni nin bɛ ala y'a fɔ k'a ka gɛlɛn mandat dépôt mandat d'arrêt u ko kelen tɛ alors bon c'est compliqué an ka nin ma kala sariyatigiw an t'a dɔn dɛ sariyatigiw fɛ kuma i ni min cogo dɔn i t'a don fili la considérant article 225 considérant que n'u y'o daminɛ ka ban f'i daji bɛ b'u nɔfɛ nka f'i bɛ ɲɛnamini a bɛ taa laban min na i t'o dɔn i t'o dɔn dɛ Bɔjɔbate ka kangari kelen dɛ n ka cɛkɔrɔba y'o fɔ n ye a ko kiiri bulon kɔnɔ tubabukan min ka di tubabukan bɛɛ jumɛn barika b'a la o fɔ n ye fulukan fulukan o den ɲɔgɔn na tɛ tubabukan bɛɛ la fo i taara tribunal la i k'a dɔn tubabukan fɛn o fɛn mana fɔ min ka d'a bɛɛ ye juge k'a f'i ma ko fulukan o den ɲɔgɔn na barika b'o tubabukan de la diɲɛ tubabukan bɛɛ hali ni wulu suri kɔ ye wulu t'i sɔrɔ o don a bɛɛ ala cɛ
Fulkan barika min b'o to a kan na kiiri bulon ko t'o bɔ kosɛbɛ n'a fɔra considérant article 200 considérant mandat dépôt affirmatif négatif n'o kɔni daminɛna n'Ala ma far'i kan i ka ko ban nka ni Fulkan bɔra baara ban nin mun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ni ka bɔ 22 septembre kɔnɔ Sahana Takiyu ale ka fasiri hali Wajabate namu mbala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra n nana dantigɛliba t'o la a siga t'o la tigɛ don ko kura la sentinelle parce que ba n'o ye BS Jara karamɔgɔ dɔ b'a tun a ko mɛnna n ka ko la nin tora la bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ a ko an ka taa AGT la AGT min ye ministre de développement rural ye karamɔgɔ dɔ b'a tun k'a ye tiɲɛ bange parce que b'a ko min ye Zange Kulubali karamɔgɔ dɔ b'a tun nin ko in a sɛbɛkɔrɔ jilajara parce que b'a ko a ko tiɲɛ ma mɛn togo togo don dɔ a bɛ bange a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye ni jɛrɛjɛkulu belebeleba n'i y'a lajɛ nafasɔrɔ siraba don an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ daba tunkara min ye a ɲɛma kɔrɔ ale ka mandat bannen ale b'a banbɛ ka wuli a ko munna parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ Zange Kulubali ale de tun ye directeur général ye min ye mandat kɔni o banna mai kalo tɛmɛnen 2021 karamɔgɔ daba tunkara hali bi a kɛmɛ k'i sigi sabu min ye cakɛyɔrɔ min don nafolomugu de bɛ min ye Zange Kulubali ye i b'a ye k'a fɔ laɲini kɛra fɛ ministre fɛ karamɔgɔ daba tunkara o kuma ko a ka kalafili kura labɛn ɲɛma kura ka sigi sabu ale ta banna ni ɲɛma kura ka baara banna karamɔgɔ daba tunkara laɲini bɛ kɛ ministre fɛ o kuma appel d'offre bɛ kɛ ɲɛma kura ka na min ye Zange ye a ye ministre ka lettre ta ni k'o da sen kɔrɔ sabu ale ma fa ban o kuma ale tɛ fɛ ka taa hali ni mandat banna parce que b'a ko maa minnu y'a ka baarakɛlaw ye ani maa minnu bolo bɛ minɛn kelen kɔnɔ karamɔgɔ daba tunkara o nana kɛ dusukun furuku y'u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma diɲɛ ma don o don ɲɔgɔn burujaw de bɛ yen o kuma e tɛ ɲɛma ye bilen hali bi i b'an kunna mun na o kuma i ka minɛnw cɛ i ka taa ka bɔ yen sabu foroba baarakɛyɔrɔ don a ka kan maliden bɛɛ lajɛlen la maa kelen tile tɛ diɲɛ laban parce que b'a ko min ye Zange ye hali bi kuma a kɛn bɛ ka tulo datugu i b'a ye k'a fɔ baara a bɛ ka kɛ ni AGT tɔgɔ ye parce que b'a ko a ma ɲɛ min kɔ ministre ka lettre fɔlɔ ma jaabi Zange fɛ lettre filanan a y'o ta ni ka an ka jamana banquiw sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ min ye AGT ye a ɲɛma kɔrɔ Zange Kulubali a ka tigɛ nɔ bila o tigɛ nɔ bila n'o ye a ka chèque ye n'o fɛn fɛn sera yen o kuma a kana boloda parce que b'a ko nafolo dɔrɔmɛ kelen a kana sara chèque ninnu na a ko min ye Zange a ka mandat banna ne ministre a bɛ ne de ka yamaruya kɔnɔ o kuma a tɛ bilen AGT o ɲɛma ye n y'a bolo tigɛ ko ka bɔ baara la maa min bɛ bi n'o de kan ka lettre signer ka taa n'a ye o kuma a y'akili to la o de ye Amidou Jawara o don ni Amidou Jawara ka lettre fɛn fɛn sera banque fɛn fɛn la a y'a wari sara Zange ka lettre fɛn fɛn n'o sera o kuma a y'a minɛ ka d'a ka di a m'a di kiiritigɛlaw ma Zange gɛnna a gɛnna pewu parce que b'a ko karamɔgɔ daba tunkara ni ministre tun ma bɔ k'a jɔ sa nin ko in a kuma kun tɛna ban parce que b'a ko diɲɛ ma don o don ɲɔgɔn sama-samaw de bɛ yen nka ko ka mɔgɔ hakili lajigin kuma kelen na Zange kɔni ale tigɛ kora ka bɔ baara la hali n'o ma k'a yɛrɛ nin ko ye parce que b'a ko min bɛ fɔ nin ko in na nin ye maloya de ye n'a fɔra i ma ko a to n'i ma to n'a to nin kɔrɔ i b'a cɛ don dɔ parce que b'a ko Zange kɔni a to n'a kɔrɔ bɛ yen a ko fana t'a bannen ye karamɔgɔ daba tunkara min ye titre foncier dɔ yurugu papier bɛ yen a ko siga kɔni tɛ min na Zange kɔni a bɔra AGT kunna o dossier bɛna ta ka di juge ma a ko daminɛna ka bɛn a yɛrɛ commune sangi la parce que b'a ko faux usage et faux min ye yurugu namara karamɔgɔ daba tunkara min kɔni ye sɛbɛnfura ye k'a yɛlɛma nafolo ka taraki ka bila a kun a ko k'a b'a ni juge de ɲɔgɔn cɛ sisan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sentinelle kɔnɔ BS Jara ale ka sɛbɛnni don Wajabate naamu ministre min n'i y'a to a fɔ Modibo Keita développement rural Keita ministre du développement rural n'a ja fo ka agriculture Wajabate anw y'a dɔn ka sɔrɔ bi tɛ wa malidenw kamana bi guwa sabula nguma o kuma n ko n ye karisa dɔn Wajabate n y'a dɔn cogo min na n t'o f'i ye a fɔ n ye kelen min ye Coupe d'Afrique des Nations de football en 2002 Sori Magangile de tun ye président ye ko kan ni Modibo in de tun ye secrétaire général ye ko kan Segal voilà donc an gɛrɛ o la an ye min kɛ yanni coupe ka taa ka na coupe ta Wajabate k'a dɔn a bɛ san saba bɔ i b'a dɔn donc su ni tile an bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a dɔn ko ni Sori ko tan Wajabate a tilenni k'a dilan o y'ale Segal ni papier ko min ɲaamina a bɛ taa fɔ ale Segal Mali ye Coupe d'Afrique min organisé a ɲɛna wa a ma ɲɛ a ɲɛna fo k'a dama tɛmɛ ka tɛmɛ bɛɛ ta kan Sori Magangile ni Modibo Keita Segal an ka kan ɲɛna dɛ Sise Olumanti Yusuf Valdier Ala k'a hinɛ yarabi Daba Tunkara communication kumaw de bolo bon i ye problème ya n y'a f'i ye n ko cɛnin bi fɛn caman dɔn
Bwajabate an ka médaille ma sɔrɔ de la gari min bɛ camancɛ la da de t'a bolo ka kuma a ye fɛn caman ye dɛ i tɔnkɛ ka tezara premier min o bi bɛn kabini kuma in bɔra da kɔnɔ ka daminɛ o don fo bi min kɔni ye dumuni tɛ ka kɛ sunɔgɔ tɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun ne ka nafolo nin y'a tiɲɛtɔla ye wa o kuma jamana ɲɛmaaw an ka wulikajɔ kɛ k'a ɲɛsin olu ma fasiriba ko a ko nin ko in bɛ senna kabini waati jan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ n'olu kɔni bolodenkɔni ɲɛsinnen b'olu ma k'olu ka yɔrɔ bɛna ci karamɔgɔ Dabatungura u kɛra jɛrɛjɛkulu ye ni ka collectif sigi sen kan o collectif u ye lajɛ dɔ boloda lajɛ in u y'o kɛ alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 29 ni ka kuma yɔrɔ ko in yɛrɛ kan u ye yɔrɔ sɔrɔ cogo min na u kan ka wulikajɔ kura min kɛ ni k'u ɲɛsin an ka jamana marabaaw ma u y'u da don kelen na bɛɛ lajɛlen la ntɛnɛn tɛmɛnen bi y'a kunɲɔgɔn ye commune mairie da u taara kɛ k'o fa ta karamɔgɔ Dabatungura ni k'u ka ŋaniya bɔ ka bin o kuma anw sigiyɔrɔ an tɛ fɛ mɔgɔ ka maga la an ka so tɛ ci o kuma fan su fasiriba ko nin soci ko in ye a b'u ni maa min cɛ o de Ɲamangolo Kulubali ye a fɔra min ye Ɲamangolo Kulubali karamɔgɔ Dabatungura dura coutume min kɔni ye kabini san 1915 i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ in a b'olu ka yamaruya kɔnɔna la a ko min ye hectare 5 bɔɲɔgɔnko fasiriba ko maa minnu taara ka sigi n'olu kɔni sigira recasement kɔnɔna la fasiriba ko i b'a ye k'a fɔ maa min y'u lasigi kɛnɛ kɔnɔ o ye commune maire kɔrɔ dɔ ye ale ni Bamakɔ maire ba fasiriba ko u y'u ka nafolo sara mairie kɔnɔna la o kuma u ka sɛbɛnfura lakikaw taara ka d'u ma u kan ka fɛn fɛn sara u y'a bɛɛ sara fasiriba ko min ye jamana ɲɛmaw u kelen ka sira ta ka d'u ma a y'aw ka baara boloda min kɔni ye construction ye o sira dir'u ma n'o ye autorisation ye karamɔgɔ Dabatungura ni autorisation kɔni dir'u ma k'i ka so jɔ o kuma kɔrɔ ko jamana tilala ka baara la o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛlen ko ka ban maaw y'u suru ka so jɔ kan dɔw taara juru ta banki kɔnɔ dɔw yɛrɛ taara juru ta u teriw bolo karamɔgɔ Dabatungura k'a yira k'a fɔ k'u ye sigiyɔrɔ dɔ sɔrɔ u b'a jɔ joona sabu Mali dugukolo ko maa t'a cogoya dɔn so dɔw kɛra étage ye ka ban maa dɔw yɛrɛ yɛlɛmalen bɛ san 14 san 15 fasiriba ko a fɔra ko sow de bɛna ci so ciko kuma fɔlen karamɔgɔ Dabatungura dɔw ka tension kɔni wulila dɔw yɛrɛ bɛ u tɛ suna bilen sunabaliya kɛn bɛ ka se ka dɔw yɛrɛ ɲɛ bilen i b'a fɔ ko gɔnjɔrɔba ta fasiriba ko min kɔni jamana marabakuraw ye n'o ye Asimi Goyita n'a ka fangabolo ye min kɔni ye collectif ɲɛmaaw u y'a yira k'a fɔ olu kɔni b'u ta da olu tulo kan olu sigilen bɛ kɛnɛ min kan n'o ye hectare 5 ye u mana bingali ta ka maa si sɛgɛrɛ u y'u ka baara sara mairie kɔnɔna la sariya kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungura nka k'a bɛ fɛ ka ci maa min kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ k'a cili la bi o de ye commune maire kura n'o ye Umaru Togo Mamadu B Keita ale de taara élection na ale fatura a ka premier addition ko ye Umaru Togo o bilala nɔ na fasiriba ko Umaru Togo ale kɔni y'a yira k'a fɔ décision min ye maaw lasigi recasement na karamɔgɔ Dabatungura ale kɔni bɛna o décision in kɔ kari ni ka yɔrɔ in kɔni k'a fiyɛ kɔni k'a ci po o kuma k'a lotisi kura ye o de bɛ bi 203 familles a gɛlɛyara dɛ propre fasiriba ko karamɔgɔ Dabatungura min kɔni ye dugudenw ye o kuma k'olu b'u dama ka se ka jamana ɲɛmaaw wele nka min kɔni ye yɔrɔtigi ye sa ale kɔni fɛnɛ ko ale kɔni sigilen bɛ k'a ka kɛnɛ makɔnɔ n'o ye Ɲamangolo Kulubali ye ale tɛ kɛlɛ kɛ ale tɛ wɔyɔ kɛ ale b'a ta da sariya tigilamɔgɔw tulo kan o kuma ale ka yɔrɔ kɔni k'ale sigilen bɛ k'a makɔnɔ k'ale ka yɔrɔ ka d'ale ma a bɛ d'a ma dɛrɛ kana sigi o la o n'a ta don sariya kisɛ la Bwajabate du 203 inna lillahi la karajuna subhanallah kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ Mamadu Jara ale ka sɛbɛnni don Bwajabate marifatigi sɛbɛ dɔmango fiyewu cɛ 100 dole marifatigi kelen n'a y'a ɲɛsin a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna marifa ɲɛsinen b'ale ma Bwajabate mɛ n kelen kun ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin sɛrɛ sɛbɛnni kɛbaa ye Amidu Keita Simbo ko Bwajabate i k'a dɔn APECAM ko kɔni i k'a dɔn ayiwa yɛlɛma i yɛrɛmajira wa walima danga Bwajabate i k'a dɔn Assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali APECAM n'a fɔra dangɔrɔba min ni mɔgɔ hakili bɛ jigin a la Bwajabate i k'a dɔn o ye Bakari Togola ye Bakari Togola ale de ye san 10 ni kɔ kɛ i k'a dɔn APECAM ɲɛmaaya la gɛlɛya nana Bakari Togola sɔrɔ Bwajabate a fɔ min ye kasoladon ye o laban taara bɔ a ko la Bwajabate i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw bɛ ɲini k'u yɛrɛ sɔrɔ sa sabula min ye ɲɛmaasigi ye ani ɲɛmaaso falenni o de tun bɛ bɛɛ lajɛlen nin kan o kɛra Bwajabate nka hali n'a ka bi APECAM i k'a dɔn o ma hɛrɛ sɔrɔ dɛ a ɲɛmaaso Bwajabate i k'a dɔn lafiya t'a la maa min sigira o de ye Sanusi B Sila
Sanusi besi la bojabate ani here mana folo sebenekala ko ikado apekamu gelea bojabate ikado awa minye wuli ka jo abina buluda ako nyedo minye sigile hanno ya soro ma minu ngumbi kenaka bojabate ni bele jele ikandi awa Mamadu besi la dema bojabate kwa ka kenyamai sebenekala ko manani ulu de ka bolimbe awa apekamu nyamaya nofe manani bojabate ikado bele jele ko ngake nyamaye o amanya mingo ode kalafli Bakari Dumbiya kabo kulukoro ani Amadu Angoiba kabo moti boje bate ka don awa minye Sanusi yere buya sila ni manani de kunga bolembe ka kenyamaye sebene kala ko kuma mini tabale goshira o minye masaba fo mafla olu ya donga fu boka ka dogo olu laba olu ya jira ka fu nimbora o kuma buya sila minye vote doy ma mugani saba ode ko ku be buya sila fe mata nduru oluko awobi kola jalo fe o boje bate jamatigiya o de be kaso bi ikake nyemai buya sigira asigile boje bate ka do sandani duru bagara tugola kan nyemaya abid dasigu kola bagara tugola ikado fonfo bifo minya pekam koni awuli ka jo ana yelembo bagara tugola ay chamange minya bagara tugola mami naye gela soro Mohamed El Mokhtar o de blala nona awawati kunguru yani nyema kasigi siza ngoni Sanusi aba besila o de kara nyemai boje bate Sanusi besila ma jelende sebene kala ko akaje baliya unana ni awangunu chama sabula ikado fenja mambi dibila ulu kuma baraka fo o wuli ka jobi sina mi nyele ka gela tobe bojo bate ikado mami alibi wele ka fo akake nyemaye bojo bate o yasoro mi nye region kurowi marabulu kuraw kunzigira kita doila buguni kuchala nyoron di Sahel sa bojo bate nunu ngoni mbele jile ajira ulu ka presenter sabula voto bi kep mami olu ma wele saralima ko olu la umma nyinga olu fana ma votai waje bate ikado talake kada awa ikado minya Sanusi besila ayra jugo doka sebene kala ko gela ko ni nu boledu yelma ame wuli ka jo ani chesiri mina no chama je fangai afora jamana ka fura ka je waje bate yelma ni na awa Sanusi toewa senyingali tombe sebene kala ko ayra sigira jugo mina ma chama bi kuma brefo waje bate ikado asigili ko na bina fo doya wajibiya ministre koro mimbe no kumbe awasina kala okuna ministre de l'agriculture à élevage pêche Mohamed Ould Mahmoud wajo wate marché ko nda do gundo mi bonno anoche o de ko ni chesiri ke ka wuli ka joke ka se ka Sanusi sigi sebni kala ko o min gela de mo nyine ndo ko abina fu ya wajibiya ka sigi sene kala okuna wajo wate ka soro awo nika mate o ministre mi no yo ke fanga to lable o bora ministre yala wajo wate ka do kokoro du na che jugora moti nyina ko jamana ngono Amidu Togoko Amidu Keita ko Amidu nim na ko di Sanusi kwani asigile mbe fenguna ati fe mi jidon sabula ikado manga wuli to da no fe halati wati jambe ni nguye sebanye anyami nzalo ka botte moy kono shere kramo da batungora kuna fonu kuma mbulokoro ego ni te dansi gola o yitade ne kande o e metigado boni wate nebe mbolodo ado woni sabanye seba minuka ma kojugu wale boje wate ikado mana kengana e ikadala ka fo ininga na warabi nywa zoro bamako sebene kala ko angata police sola mimbe awasi jamaro sba police kufo minye komini awo foloi boje wate ni ndo ko ni ngera na fo silima ambanzigi ka awa america nga silima njugu min laje bandu ni police bi kar nywana boje wate akere na fo silima warbo bali ma wo ma gerdi gala ka temeni ndo ni nyoraina wala kayi nyana bele jile malu tala waje bati ikado bamanju farala nywanga ikado kafu bita kienike sebene kala ko aywa minye pistol automatique PA mitrailleur PM waje bati ikado charger li ni bamanji nunu waje bati bitigi dobe ku ka mo ko bitigi shisha ikado bamako commune 1 demsonu jango jelebugu waje bati ikado bele jile bigiri awa bitigi bainga abi jelebugu la école kalanzo lokol so anu manja waje bati ikado bamanju ko ni sina ka balika dote ikado bandu marfa bu bolo marfa janyi ani daburu suru boje bate mama bi yorena ko bele jele ki ibri idisiga
bɛɛ lajɛlen k'i biri disi kan wajabati o yɔrɔ bɛɛ kamalen dɔ bɛ yen wajabati k'a dɔn jamana densɛbɛ dɔ bɛ yen o kɔni ka ko in ye o sɔmi o yɔrɔ bɛɛ o y'i kun da sixième kan i b'a fɔ ala ko o yɔrɔ bɛɛ a b'a ni polisiw sina ka bɛn olu bɛ munumunu salo la a ye kuma in da polisiw tulo kan wajabati kuma da polisiw tulo kan sɛbɛnnikɛla ko a bɔ polisikɛ kelen bɛ yen nin ye kadiriba de ye polisi kɔnɔ wajabati k'a dɔn funankɛnin don nka ka wuli ka jɔ ni cɛsiri wajabati i b'a dɔn a ye polisiya kalan min kɛ wajabati hakaja i k'a dɔn a don kɔni a ye mɔnɛ bɔ sabula master 2 de b'a bolo science criminelle wajabati a bɔ université ko min ma explique n'o ye institut de science politique et relations internationales communication wajabati k'a dɔn a kalanna ye sɛbɛnnikɛla ko a wa kamalen yɛrɛ n'i y'a ye wajabati k'a dɔn i bɛna tɛgɛ da a ɲɛ kan a t'i jaabi o de ye calme indien o don wajabati k'a dɔn a bi tɛmɛ i na i yɛrɛ fɔla tɛ i yɛrɛ jirandi tɛ nka a bi polisi baara min na wajabati k'a dɔn komi mɔw an wasara koyi wajabati kuma min ni kuma dara kamalen dulo kan nin yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na wajabati a ye labɛn k'a bɛrɛ ta o man jan koyi wa mugu kelen a ma marifa kelen ti bamandiw la polisiya ye dɔnniya de wajabati k'a dɔn filɛli kɛcogo ani munumunu salo dɔ kɛcogo bamandi b'a dɔn k'a fɔ i b'i sɛbɛ la sɛbɛnnikɛla ko kuma min ni ko in dar'u tulo kan ni marifatigi minnu n'u bi shisha butigi magasin kɔnɔ wajabati k'a dɔn a bɔ telefɔni wari min ye fɛn o fɛn ni nafa b'a la u kelen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen salo kuma min k'u bi bɔ dɛ wajabati k'a dɔn a bɔ komisɛri n'a ka cɛdenw u sina ka se kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko wajabati u se polisiw yɛrɛ ka munumunu salo kɛcogo fɛ u ma mugu si maa na dɛ u bi boli ka taa yen fɛ u b'u bugu so ninnu y'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ senna wajabati k'a dɔn u ye marifa dasi dayi bɛɛ lajɛlen dalen bɛ i disi kan polisi ninnu ma b'u nɔ na wajabati k'a dɔn a ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn u wulila sa k'u bi fiɲɛ de bɔ u bɛ moto la wajabati k'a dɔn gɛnni senfɛ i k'a dɔn kelen taara bɔ ka bin k'o sen kari o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la u ye tɛgɛ k'u kan sɛbɛnnikɛla ko patrouille min ni commissaire divisionnaire Umaru Danbɛlɛ wajabati k'a dɔn ale yɔrɔ kun man jan yɔrɔ in na wajabati a n'a ka cɛdenw u ye wele fana bila brigade de recherche mɔgɔw ma olu ka n'u dɛmɛ yanni bɛɛ mɔgɔw bɛ se o y'a sɔrɔ u ye ta kɛ ninnu na sɛbɛnnikɛla ko a ko commune 1 na nin don wajabati k'a dɔn kabako da kun don bamandi ninnu n'o ye sonbakuluw ye u y'u ka moto ta sa k'u b'u digi wajabati k'a dɔn haraba wajabati u taara fara mobili dɔ kun ka t'u suru duguma wajabati k'a dɔn polisiw y'u nɔ bɔ sa ka se ka t'u sɛden ni minɛti ngami sɛbɛnnikɛla ko marifaw ani nɛgɛden min b'u bolo n'o ye ayiwa pistolet mitraillette PM ani o chargeur min ye cartouche kɔnɔntɔn ye a bɛɛ lajɛlen falen don kisɛ la min ye PA ye o fana sɔsɔlen bɛ kisɛ la wajabati i k'a dɔn ani bamanan marifa dɔ moto fila jiw kun kelen bɛ k'u suɲa wajabati i k'a dɔn telefɔni 4 kun y'o minɛ ka ban min ye iPhone o de kun b'u bolo kuma min n'u nana accident kɛ wajabati k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ polisiw y'u gɔndɛrɛ k'u ta sa ka lapitani sɛgɛrɛ i k'a dɔn awa kelen kɔni kun b'u la o kɔni o sara sur le champ wajabati i k'a dɔn kelen wɛrɛ bɛ yen accident juguya fɛ wajabati o numanze u y'o tigɛ sɛbɛnnikɛla ko o kɔni balolen don yarɔ kɔni o bi polisiw bolo sa sɛbɛnnikɛla ko maa fila wɛrɛ olu kɔnsera ka dan kɛ an bi donni min na ko bi siga tɛ min na wajabati k'a dɔn awa sixième arrondissement polisi ko bi ne bɛɛ lajɛlen kan ka komisɛri n'a ka cɛdenw fo ka sababu kɛ dankɔrɔba ninnu bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na sanjikɔrɔ wɔsi de ti dɔn n'o tɛ ninnu bi baara min kan k'a kɛ u bi wuli ka jɔ ni cɛsiri min na bi wajabati a dɔnnen don polisiw bɛ baara la dɛ gendarme bɛ baara la polisiw bɛ baara baara waati sera n'u ma baara kɛ a ma ɲi dɛ dugudenw mago bɛ nin na dɛ nin mun ye sɛbɛn ye an ye min d'a la ka bɔ kojugu wale kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ bɛ tuguni ni maa min ban sɛbɛkɛ ma i bɛ faamaw sɔrɔ ɲɛ kana siga bi kunnafoni an tɛ dan sigi wajabati bi ta kɔni an b'a bila foli ani tanuni an n'o kɛ ka ɲɛsin jama noir Adama Traoré k'a ma ko Damis i k'a dɔn opérateur économique an ka foli b'a ye denmisɛnnin jeni nka a bi wuli ka jɔ ni cɛsiri min na jamana kɔnɔ bi an ka foli ba b'a ye e ko cogo di Bita nga bita bila waati korona. Wajabati waati dafara an kɔni b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye farikɔnɔjɛkɛlaw i k'a dɔn min ye burapele n'a ka cɛdenw ye u bɛ n'u sɔnni da farikɔnɔjɛ kan ɔ min ye surafana t'o ye n'o dunna su in na nɛgɛ ɲɛ 20 sɛgi bɛ kɛ nin gafe kelen kan ni o banna nɛgɛ ɲɛ 20 ani kelen sanga 30 ne bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ Wajabati k'a dɔn bamanankan jɛmukan ni ko o bolo da ni ne wulila Madani Ture bamanan u ka kalanden donso den ni donso ba ale bɛ sɔnni da u kan n'o tɛ ni ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan Wajabati i k'a dɔn kunnafoni sɛbɛn kura minnu bɛ bɔ k'olu lakali bita min ye Mamutu Surunin ye Mamutu Kamara ale tun bɛ suwa kɔlɛ la e ni ne fila tɛnkunnen tun bɛ ɲɔgɔn na wa salam.